jigiya ero sa ni do banana sumolo trene tile saba tile naani y'u sɔrɔ ne o tɛmɛna sumalo wɛrɛ in bɛna se bon a dɔw m'a tiri ɲininkali kɛ a b'u ɲɛna k'i bɛ dumuni bɔ k'o b'o ɲa o t'a ɲa dɛ u b'a fɔ k'i k'a sara de n'i banana i b'a sara de ni min nana s'a ma ko ne ma sunkalo saba ne kɛ ne ma se k'o sun ne b'a fɔ k'i bɛ sunkalo s'a ma kɔnɔ ni sunkalo ta sera n'i bɛ se ka sun an k'o dɔn n'i tɛ se ka sun ko an b'o dɔn n'a sɔrɔ i tɛ se ka sun o la an b'a fɔ i bɛ sunkalo wɛrɛ ma kɔnɔ n'a sera sara ma i tɛ se ka sun sa minnu tɛmɛna i b'olu fidiya bɔ o fidiya bɛ jeli ma tile o tile kilo tilancɛ o tuma kalo kelen ta bɛn kilo 15 ma i b'o ɲɔ kilo 15 ɲɔ cɛkɔrɔba b'o de suma o la musokɔrɔba b'o de suma nin kuma in an bɛ segin ni ka cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw minnu bɛ yen n'u ka su ye degun ye u ka denbaya ma u ka su ye degun ye u denbaya ma i bɛ su mɔgɔw jɔrɔlen min kunna u ka su to yen u ka fidiya in bɔ i bɛ taa fidiya in di fantan min ma o bɛ min don baraji ka bon i ye ka tɛmɛ i ka sun ta kan i bɛ kalo kelen ta bɛɛ i b'a bɛɛ suma kilo 15 i bɛ n'i bɛ nɔnɔsɔngɔ min d'a kan walima i se mun ta tabu a khayran fa huwa khayrun lahu n'o min d'a kan i b'o d'a kan i bɛ ɲɔ de bɔ ka sɔrɔ ka wari d'a kan o ma f'i ye i bɛ ɲɔ de bɔ nasɔngɔ in de bɛ d'a kan ɲɔ in de bɛ bɔ parce que i t'a ɲini i bɛ taa wari min d'o ma k'a tilema k'i ban a t'a don a da fɛ sani k'a di mɔgɔ dɔ bila sa i bɛ ɲɔtigiw wele a ye na kilo 15 di yan n'u nana ni ɲɔ kilo 15 ye ka na di o tuma i bɛ sɔrɔ ka wari d'a kan k'a ci fa i sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen minnu ye fantan ye i b'u kalama i b'a bila ka taa dɔw dɔ ma n'u ye min fɔ i b'a k'o de ye o ye waasa wasa hati i ye nkalon min tigɛ i ye nkalon i ye ala kuta waaleykum salaam a bɛ dumuni kɛ ka den lahinɛ sariyatigiw jɛna n'o ye a muso min bɛ sin na o ni den ni sin bɛ ja ani muso kɔnɔma a sɛbɛn bɛ den kan sariyatigiw jɛna o ma nin bɛɛ k'i min kafiri ɲin t'a la daga tari fitiri la kafiri ɲin t'a la maa balo bɛ ka silamɛw ko don kafiri ɲin t'a la o y'a walawala fɔ awɔ ka mun sara ni sunkalo tɛmɛna ne y'a dɔn bɛ jinɛ n'a sin na a b'a sara bon hali k'a fɔ ko o bɛ fidiya min bɔ o fidiya ni dɔ in tɛ kelen ye mure kelen ani mure tilancɛ in tɛ kelen ye o fidiya min filɛ ye dɔnnibagaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ la k'a man kan k'a bɔ parce que sababu nana dɔw k'a bɔ dɔw k'a man kan k'a bɔ n'i y'a bɔ o de n'i ma bɔ foyi t'i la parce que ni khilafu donna dɔnnibagaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn n'i mana fan kelen ta minɛ laqiya Allah saliman i ni ala bɛ ɲɔgɔn kun i kisi de tɔɔrɔ foyi t'i la a bɛ san 15 ta in de bɔ a b'a bɛɛ de bɔ n'a sɔrɔ a balikuyara kɔni foyi tɛ fara a kan farati tɛ o farati bɛ sun de la n'a bɛ sun n'a ma sɔn ni sun tɛ foyi tɛ fara a kan a bɛ mun sara cogo di kabi a tɛ kɔni tɛ bi o yɛrɛ n'a sɔrɔ sunkalo yɔrɔ min nana n'a sera k'o sun sunkalo mangoro sɛbɛn n'a ka sɔrɔ a tun bɛ se ka sun a ma sun sirike ɲininkali kɛ kafara min na kafara b'o tigilama de kan maa min faratila sunkalo juru sarali la fo sunkalo yɛrɛ nana don i kan kafara b'o de kan Allahu akbar an ka taa n'o de sɔn mɔgɔ min
ni maa min ye hɛrɛ kɛ baraji ɲini ye ni ala cɛ la i ka baraji ɲini khayirun o de hɛrɛlen bɛ lakum aw ye lahu tigilama ye n'a sera ka sun in de hɛrɛlen bɛ aw ye ka tɛmɛ kumabolifɛn ni min ni ka taama furancɛ la n'aw kɛra ta'lamuna n'aw b'o dɔn aw k'o kɛ ni ma sunkalo dɔn ale de ni ma don ninnu dɔn o ye jumɛn o de ye sunkalo ye sunkalo min unzila al-Qur'an o ye kuranɛ bɛɛ jigin sunkalo min kɔnɔ ka bɔ lawhul mahfuz walala ka na n'a ye diɲɛ sankolo fɔlɔ in na kuranɛ kɛra kanan sira ye maaw ye o bayyinatin dalilu walawalalenw don kabini kanan sira la ani farafaralibaga don nkalon ni siɲɛ cɛ o de ko ka mɔgɔ min ni maa min ɲɛ dara kalo kan kabini aw silamɛw la falyasumhu e k'a sun i kelen y'a ye maa wɛrɛ m'a ye ka far'i kan i kelen de bɛ sun a tɛ mɔgɔw tɔw kan dɛ i kelen de bɛ sun nka a bɛ wajibi i kan i ka taa fɔ alikadi ye ne ye kalo ye n'i kelen don a b'o minɛ k'o bila a bolo ye o b'i sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ i danayamɔgɔ ye ne ye ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔla dugu kɔnɔ o fɛn nana fɔ ko ne ye kalo ye n'o fɔra ye o b'o fila fara ɲɔgɔn kan o silamɛw ye b'u ka sun mais i kelen ta i kelen ta a tɛ fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ tɛ sun e ka e ta ma i bɛ sun na kosɛbɛ sariya tɛ tulonkɛ fɛn ye koyi kamuŋɛ micro fɛ ayi micro tɛ bɛn nka sa ni misilila mankan bɛ mɛn ni muslimu mankan bɛ mɛn i t'i ka so kɔnɔ ni micro tɛ i bɛ seli a fɛ o bɛ bɛn nka sa ni micro tɛ ni kuran tigɛra dun sɛbɛtigiw fɛ wɔrɔrɔ b'o la a tɛ bɛn Allahu akbar mɔgɔ min n'o tigilama kɛra banabagatɔ ye walima a tigilama bɛ taama furancɛ kan a bɛ jate de sara mina ayyamin kabini don na o har min ye don wɛrɛw ye wali yusra Allahu ta'ala bɛ nɔgɔya de laɲini bikum n'aw silamɛw ye don la o sɔrɔ ala tɛ gɛlɛya laɲini bikum n'aw ye o de kosɔn a y'a dagaw ye n'i bɛ taama la k'i min a y'a daga ni bana min k'i min ni bana b'i la dɔrɔn i b'i min a ye foyi t'i la ɲɛŋɛnɛ bɔ t'i kan foyi t'i kan Allahu akbar ale y'a fɔ mun kosɔn aw ka dabali kɛ ale iddata i mana juru min kɛ sunkalo la i ka a jate dafa ni sunkalo banna a ka Alahu Taala bonya ala ma fɛn kan a da don ala y'aw kana ni min kɛ ni sunkalo banna selijini sɔgɔma kabini fajiri kɛnɛ mana ci Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد على ما هدانا اللهم اجعلنا لك من الشاكرين استغفرناك فاغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم Selincinin don sunnah selincinin don sunnah de ni seliba don sunnah ni de ka ta mi fajiri na ci fo ka ta seli kere la fo alo mi ngana me alo mi ngana rabbi ay nabla selte na ga misri de kono ko tayatul masjid ke ni misri kono nabla te Allahu akbar wa idha tmanami nine masa ninga jawni nyinga kabonema aka donne ala karibun ne ka surun kusura sabo ya yaro on me fendo fle ko jugu tegoy on me fendo fle na la ka polite akuma nyina ngo saba bebe ko don ade be nyina aba be nyina ko saba fe me ya la ka do ko don
sharia doni ba bu dama tuku dona yu tero ma woro dronde bon don la sabo yin far nyonga kana la kala segere family ni ga ala yoro ka surana anga perenka wele de wa ayoro ka jana nga perenka wele de wa aga surana nga wele anda jigoro sanin kuna ashino kana fara kira wana ajigina nga jombe ni yin ga wela nga janga suru afuye ko jogodi afuye ko ne ka suru wele ba ga wele kambo lamne tumanami dani ni wele ba ni wele ayo ngene be jase de gel nawe aw munu be ne wele aw be de gel lamne ni nge ni ala yi ngaw nga ba islam jonjo ay ko ye na be wele kal limaniya ni fene ko gura adoro no kera olu yarshaduna una kanala manu karana aw ninde do jabi shartiye ala vele shartiye akasro iya rasulullah kele plana mo na na fi ala delwe ye do mi dalen bala me kusura ala jojuma do dako juma jogo wala kube ga do be jabi ni na go do fendi afro ba me ka do ba do foi ta ko fe parce que ala na jabi Allahu akbar كما مثل نبوي الإسلامية بمن يوم به إسلامية بمن يوم به لا إله إلا الله محمد رسول الله ودي فلفل ناك كدي على كرامة أي وقت جانج نوي ها شوف الناس لو ديراما أقول لك كنا بنا كشوف على كام فلا لفه على كام فلا توروكا وين لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا رجل فلاي إيه سانتا أني كلينغوكا سانتا فلانانا سنا يلنكرا ها فردور سيدي روسما أما خديجة فاتورا كسر فرسول دور سليمانا سبيا وسيدي يرا كسر فرسول دور مانا ياسر وسيدي يرا كسر فرسول دور مانا يا فاميا ساب منو سارا كتب ما يا فاميا كاسم أول سيد فاتورا كلا دينه كاسم فاتورا كسر فرسول دور مانا عبد الله فاتورا كسر فرسول دور مانا كلا بورا فرسول دور ناني أي سانجلني كوسلي مغا أنا نسيب مدينة أي جمعة سلية كفرا كاسر جمعة سلية ديرا مثلا يلين شو مثلا دل أشرت ما دفع بلو مغا أما يأمر الناس اللي أنا مغا مدينة أي سانجلني سانفلانا سمولو شون ديرا سمولو شون ديرا سامي وسمولو شون سمولو كلينغونو جرا ديرا جاتا فتير لفلان أنا وقول جرا أنا فوق كفه سلمي أبارا ناتا أيوة سلمي نالي سلمي نادو فلو سمولو ناني فلو أكلو فلو سانفلو تا مغو ني مسو بيفه ni sun tigara sani sabo seliche ika ga suguri dun okono ni be kafi musofe ika kafi musofe okono ni sabo seli bana ate beble ika kafi musofe ate beble ika jibi ablai ke da nyo mbula ha sundiga kera ay nana so kabo seli rola ay dum doye kolo che ma ntaka te ma kere be ha ay lo man dola dum atlara kan misa misa da fe bo akere foi majbuya atlara sa ay musu parle chodola o kele ga usulangi yaraka abu ko ni da la shina ama ka ho fe ale ka forasa o ye chama soro
bɛyi ma kun ta kan a nana Seydina Umaru sɔrɔ a kɛlen ka Seydina Umaru sɔrɔ a ko silamɛya kɔnɔ a tɛ bɛn anw ɲɛ an ka makun ko kan silamɛya kɔnɔ a tɛ bɛn anw ɲɛ an ka makun ko kan n'o tɛ ko caman bɛ yen n'i y'a kɛ n'i makun dɔrɔn Ala bɛ sutura kɔnɔ cɛ ye walimuso minɛ a ka embarrassé animisa a nana fɔ Seydina Umaru ye Seydina Umaru k'a ma ko i yɛrɛ sutura i ka tuubi kana fɛn fɔ maa ye o ma a convaincu a nana Seydina Abubakar fɛrɛ a y'a fɔ o ye a ko cɛ i yɛrɛ sutura i kana fɛn fɔ maa ye o caman bɛ silamɛya kɔnɔ o ma convaincu a taara se Alakira ma ka taa ɲɛfɔ o ye kɛra y'i kun wuli k'i kunkolo wuli Ala ka jɔn ɲuman saaba don i yɛrɛ saaba ɲɔgɔn o taara jihadi kɛyɔrɔ la o bɛ yen i k'o janfa a muso la ni nin cogo ye cɛ b'a fɔ ne ta tiɲɛna sa o a fɔlɔ min fɔra ni mun dan'o ma Seydina Umaru ye min fɔ ni mun y'a da o ma Seydina Abubakar ye min fɔ ni mun y'a da o ma ayi ban ne fa Ala bɛ hinɛ kojugu الجبو ولا درون أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك الذكرى للذاكرين أكو سلجو إكادو سلجو كلين نمو فلا كلين بمغاتي مثل كلين بنا سنغا كلين بو سلي walima tile bɔlen kɔ i ka arakan fila i k'o seli i y'a faamuya ani su kɔnɔ lɛri dɔ ta i ka nafila dɔw seli i b'o min kɛ o ɲuman bɛ juguman min n'i b'o kɛ o b'o taa ka bɔ yen sufɛ nafila b'o de ɲɛ maa ye sufɛ nafila b'o de ɲɛ maa ye tile bɔlen kɔ fajiri selilen i y'i sigi nɔrɔ i ye Ala tɔgɔ fɔ tile bɔlen kɔ i bɛ ka arakan fila min seli arakan fila n'i y'o seli o arakan fila bɛ komi ni maa min ye hiju kɛ k'a ɲa i ye umura kɛ k'a ɲa o fila baraji de bɛ d'i ma bon sani a ka ni a ye hadisa in fɔ a y'a sɔrɔ kuranɛ a ye in jiginna fɔlɔ o de kosɔn nakira nafa sabi sayyi'ata al-hasana tamuha ni fɛn silamɛkɛ n'i ye fɛn min kɛ i b'a dogo Seydina Umaru ko k'o t'ale ta ye a ye nɔ Alakira sigara a ko kira ko dɔ kɛra surɔ dɛ a ko ye mun ye a ko surɔ seli bannen kɔ ne taara so Umu Abdulayi ba ne taara sɔrɔ a labɛnnen bɛ labɛn dɔ la a bɛ nafila seli la ne y'o ye dɔrɔn ne ma se n yɛrɛ la ne dun ka fara a fɛ n tɛ makun dɛ n bɛna ɲɛf'i ye n'a bɛ kɛ cogo min o yɔrɔ bɛɛ Alakira y'i kunbiri a bɛna lajɛ nin fɔli a y'a sɔrɔ yɔrɔ ɲɔgɔn caman bɛ yen olu y'a kɛ olu ma fɛn fɔ nin fɔla bɛɛ y'i kunbiri ko ni bɔnɛ bɔra yɔrɔ ne ta tɛna ɲɛfɔ ni ɲuman bɔra yɔrɔ o na ɲɛdɔn bɔra an kɛra kuran a ye jɛnɛw ka jigin n tɛ silamɛya daminɛnen i mana sun tigɛ ka dumuni kɛ i bɛ kafi muso fɛ fitiri selilen kɔ sani safo ka seli ni safo seli banna a banna bon ni de kɛra sa kuran a y'a minɛ jigin Seydina Umaru kɛlen ka nin fɔ Ala y'i kan dɔ cogo di ka kafa aw musow fɛ u y'o daga lakum aw ye leilata siyami sunkalo siw fɛ ila nisaikum ka fɔ ka taa aw musow ma aw musow olu ye sirifiniw ye aw la i ka birifini don aw yɛrɛ fɛnɛ ye birifini ye muso ninnu ye ala ko k'ale y'a dɔn annakum k'a fɔ aw silamɛw aw kun kɛra n'u na anfusakum aw kun b'aw yɛrɛ janfa kosɛbɛ minnu ma kun bɛ kɛ n'u ma fɛn fɔ a ko olu de ma ko ne y'a dɔn aw kun bɛ k'aw yɛrɛ janfa n b'a kalama kosɛbɛ kɛ
منو كلا لا وجودي على النتوب من عليكم أو ما على يا فرع عنكم أو ما يبارا منك إيه على الإسلام وكبوي الله أكبر فالآن سيدان ذا أي كفاو مسوف الليرو الليري لا ما أو كفنيني على فيه كتب الله على يتمين سبع لكم أو ينو مزنين الدين ما يناو فأقد منيه أكاو مشمل الشبفة حتى يتبين الخيط فقاري برو كتابنه أو يه نبيادو مي غاري برو جيمانيه kabini kabo gari boro chero lesi wadi mi gari boro finye ngene fajiri ba de mi fole do ye na mi noro la gisela gise jema ne gise sima ko minike ko ke bagaye ha atapolo mabubulo ibi ka sokono iba ko rotata ni ma différence de beji domi ibe dun doke oh ni das wala bedala oye to ay amana boy ala nga wadi da do mbage ala ma gari boron ko fo ay fajiri de fo Allahu akbar وتمنى الله أو كسن دفا إلى الليل كذا شوما مفجر كذا شرطة هذا دمن أنت يفوق هذا تلبيني ما الله أكبر أكنك أو مصوفة العالم أو عاكفون أو كذا لازم المويه في المساجد مثل كروني تكابويه مساجد ما كرلنا an kala ramuso dɔw bɛ yen komi cɛw kun bɛna kalanyɔrɔ la cɛw banna a tɛmɛna dɛ ko tɛmɛnen u bɛ kɛnɛ in kan ko ka dugawu de kɛ u ye n'u cɛw ye Allahu akbar ka sɔrɔ a ye litigɛbaga ye misiriw kɔnɔ tilika n bɛ ka kiiri mun f'aw ye hududullah nin de ye Ala ka dancɛ sigilenw ye la taqrabuha aw kana surunya dancɛ ninnu ya sama ka sababu kunna على بعض كمكو بني للناس مويه كذلك من جوين دلا لعلهم من مسلمو نذكير تعالى كفان حرام يلوما أو كان نقولوا دون أني يوانشة من قالوني الصبون ترى دلا أني رشوة كوربك تدي أو كما والما جزما أكيد دمه أودي ورطة أو حرام ورطة أو رشوة دبي ويه أبي حرام دوتا بيو دوما كو كماري ويه سبون تاي سبون موديلي بي نو إيه وربو ere ba dogo ci tiso ni warbo kadi ni ci bi be no dogo ko warbo ko ci bi ko ni wardi ko bi jambare ni galli man yadda bana kana wardi ni jampa kiri be kari abdalla kana jaji la ci tadi mo ay ci ni ko ne tek akidi saradi ala kana ko ko so ka to ci yadu ni abisi kana la bayla Allahu akbar aw kana fi balaliga ناقن نقولوه للوكان كتاكيري تقلوما لتاكلوا فريقا منغوصوا أو قدموا ننجي جمع كلولا نموالنا موقن نقولولا نجي نموية الحالة ما هو تعلمونا بعدو قوي ينقلون تقلوه كوربو كاديك وكاكير بجيلا ولدو بيتا تدوين قديما دوين دوري فريقا من أموال الناس ما هو ديكم كان إيبا دوكم قلون بيفة أباك نوكا يا محمد بن ينينا أن الله التي كبوكلوا الدم الأهلة جمو هلال وجمو جليل وجمو أجلة الأجلة bon كلوا الدم
ubini niga kabo la hala ma yala chudi ni kalo bejo abejo misemani abejo kafanor la dondoni to na ta dafa na dafara abetlan do wala doni abejo don fukata kori atunu ila atito la hala kelenga yalo kunye jumenye ya muhammadu afuye kalo de nunu wadi dondo linnas mawye kaso gwachi wato nuga jago wadi doni kalo kunde klik de kunde do ni shoda ite kalo kana fano de kunde do Allahu akbar anika hiji wadi do ala badumake anta tulbuyu mimma kana suma min duriha kayro bi samno ta'ala badui masa albirra batui minye ma de batui taqa mimma min sirna Allah ta'ala ya gala ya barkon soitui aw salama kana su kono amina daw fa kana do ko fa ay sira lanye la'allakum doro aw nakshi قاتلوا أو كافروا كله على الدين كرة الإسرافة أي موكله يقاتلونكم ما منهم كوكله كبني كافروا لا أو كنا يادر كلا فلو كذاب بيوكا قال الله تعالى لا يحب المعتدين يادن جوالة كانوا أي كافروا فقط يرو نايو سري وآخرجوا أي كافروا لبو kabini yorami akhrajo kunu ya ulla boyno e maganye klanga boya wajun mo ngabbo min al qatl ka ma fa ga haram ngono aga na kafiru kele misri yoro al haram mi horma misri wonu ya aw kele fi misri ngono nu ya aw kele misri ngono abu fautuma kafiru sara kadhalika abu chudila ni kafiru ya kafiri ya dabla nusla mera قالوا الله تعالى غفور علي فمساي هنا مسدو اي كافرو كله فتنة فكلا غفيا كلين نصر دوكلك ويكون الدين بلا جيلنك الله تعالى كلم بي نكافرو يكافر يا دبلا يا دتا الا على الظالمين فنا كذا يا دنجو توني لوغا كلو ni horma kaloy wala keni kaloy ni horma kaloy ni mai ka horma chien ire ba ka horma chien ni kalo min ga buy bolo ni ma mi yo kalo horma chien min ga buy re bolo bo horma chien abo jodi wala horma wodi tajuru sara boy ni mai ka horma chien ire ba iba horma chien ni ma ko ka fa mi ga shoma ibe mi ro ba le ba fo foi toda الله أكبر ورقصوا مغمي نو يا درا أو سلامه ككلتك تابي أوكا أو يرقى يادا أتكلم معك بمثل ما نفين ونوي أيادا لي من جرى عليكم أو ما أيسر الله تعالى أو قادو أن الله كفأ على فرلم على يسرى جونغا وأنفقوا أو سلامه كسر غبو على بتو سرفه أو كنا في الليجة ناو يركوني إلى التهلو كذي كذا هلك الكوما هي دني دني بسا كلام دولا ما كمان جوا لمبسا إكلم نيو إسلام إكلم بدبو تشرو إسلامي وبقى فهم إسلامي أنا كنا فهمو يورلا وتوي ابنه فرو مدوار الله إن فهم قصة بس كيف قصة نو كريه ده يرفع نيجي يقول مامي بعيدتها كان يرفع لا نو كريه ده يرفع نين فتوني فتونو قال أمام وفرة ثلاث وانتوي نيادو نايف غادي كرسو بدي يرفع ولي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة كما في نيادو نيزو نارا حلق الكوبا لبوي بوتوي الله أكبر أكن يموما قال الله تعالى يحب المحسنين على من قالوا كانوا واتموا الحج سلما او كهيج الدفا اجا عمر الدفا لله الله تعالى فإن أوصرتم نون أو بلي
kabo hiji ni umra dafalima fama fende bauka istaysara ni fa min wadawiye kabina hadiyala wala tahliqu ru'usakum kana kumuludi ata yabno la hadi fadiya min ibn blayka ngaboli norafu kase akan de yorola waru ko ngomi mimma min gara minkum kabir aw hita duna ikara bana bagasoye wal ma bana bila kamni mulla wal ma torbi mulla ko ngaranga doni mulla wal ma mulla dimi isoro mulla do ko so kito namuna sabedi ya tunu ma bol fande bodi kamni shuna no et lesra shuni aw sadaka wal me gamure woro sadaka wal me gabam Allah ta'ala ye ko ke badotanye tunami tesama فإذا تمنمي أمنتم نوا قلة غيرا ودكوز مغمي ني يرد دامو ني أمره كو فرهيجوكا كن نبيكا السيسراني فمن نوري نمونتا رولا أمو نمونتا ني أمورا نياي ما يوكي أمنا من لبيكاي أمدو ما نكونو أمتا التوافق umura la tawafu ye anda asfana marwa ke nanyo ke amedo ti am kutigila yi umura bane amta fi umla ni hiji kalo jora ni zera kalo zera le sejina shufe ebi ko ikasono isile so mi mono ebi ko e kanna mun tasayin ni hijun namu ye ni ota ibe bo kana mina ka klenye ka shi fajiri fe ibe bo ibina arafa ni na arafa odi hiji sa parce que umra la arafa ta lilla arafa ne dumi o dunyo dunde yo no dunte mena koy tiga do adora la arafa bana dron imana boy kana miri ko junu mon toran ma yafa arafa keneka ni baragro kana miri boy la ala gambe so ma ori ko so mo mi nimma mi ma hadiya suraka bo ibit lisbashu ke to hijirola ni nana so ibit le wolon laibo shu manami na utrina kana ufozola teliga lisbani le wolon la wetanye kamilatum taminu dafalimbe mulaga min fi yeniye ni ma de lam yakun alu ni ma min musumake biril masjidi misri hadari bagay ni horo misri nazri misri mangay ni misri mangay fuchika Allahu akbar aytra Allah ta'ala nye agado Allah ta'ala yidule ba baraga ya nadra gele hiji wakati kaludu ma'lumatun don mesel jini ngaloni franje kaloni selibat letan ore ko momi ni mami hiji farde ya ira kunga kalo sabai mono atebe ka kafi musofe atebe ka pasi yake atebe ka solige ito hiji mono tammi na islamu yo bara kabini yaralla ya'lamuhu Allah ta'ala ba kalama ay surfuna tannabi tahijil ay surfuna tamima ubali maudillima ya surfuna la saharema wa dan ma tanga bodillima min taqwa fa mata ka dillima ore surfuna ni mai ya ka taqwa ya ka la yasrain abbe min ma tra ala dellige ay atona ita dillige واتقوني سلام وعيسرانية يا أولى الباب يا واكل مدونجو جنومك عليكم أو مغانتا لوكا فضلا ما قفص من جيني من ربكم أو مبلوك من جبو فين تلا جنوم تيكا يوسك بوغو بتا كتا بتا كتا ni bitama ibi se jogo fam kan wara beta kata ni mu tola jinon ga na wakati mi yi wakati sa kata yi ga jogo fam na ai bita yi baraka fala ka to ni ju bara de ni tama
wala san ga hijise na tara madina do be boya do ni so bo moy boya no tara war sura la ko be do ni jiga usule mo boya kata no tara mo num be ka duye do ni nyom ko boya ni tara bo san Allahu akbar mami naw bona kaba arafa keneka aga ala ko fo indal mashari yorola al haram ni harma yoroye au ga ala kusma ina ko chomi ala kunna la yaw kana chomi masha Allah harami ali be muzdalifa kulun jinnindo on be to asra be so ya do mo hola gonna ma do go mo bi ya fa na fe ci yadum dare mama do mo bi na fa na fe ala gara o kare sellaya no muzdalifa masha Allah haramiro فكما تقولي مزدلفة كانت بيسل يرى ويوم وسستا في أنت مناقصة ولا تلقوا بأيديكم إلى تهلكا هل ولا منهم مداشي مزدلفة دوبك جكا توي ماچه انتو جرى نولو تاهم ورا نولو كو بشتانا تركو بون كانت توافو سرقا كي ka saban marwa ke ngasni ni ngale ke ba chaman galaka mugulen soro wal be ba chaman se ngoro men soro parce hajar na ko musmuni kana bula ayya to kan ma to yinu Allahu akbar aw gala kusma ina ko ciwo mi adakum na la yaukana wa in kubala jilna sababu kuntum aw kungera kako alaka kananya lamina dallin aw yama fillondo واتمنوا او قريشوا كاوبو من هايسو كبني يرمي افاد الناس ما توب وانا يرمي يا رب كان اي يا فيني الله تعالى قال الله تعالى غفور علي يا فما زي منهما ابي نورا ايوه نان ترى منا سجلين بك اني عرفه انا ما وين ما من سلك استغفر الله باكبه ani bam wani nani ke o furace ko ni clara ni hadiya fa alay magu kan ni no bayan ni war bi min segata kana mo yabinu hijige akana waddu mo nu taro kakai on no tri mo ke so boni alache na du yake ay war min be ya ta fa o chura ayi am ko bayan الله أكبر مامي ناوي دفالي جاي أجاي بتو بارا نايا كدفا اذكر الله أو كعلى كسمة هنا فا أبي كسمة من جاي أبا أكون أطفالولا والما على تغفل جاي ذكرا كفل لك مفوتك من الناس من ما بيتا دونا يقول اتقل ما بافو يا أمة آتنا إك أنصر في الدنيا أجنيد الله قل بنفتاك حجر الأسود يرولا كسبه قل بنفتاك سفن مروى يرولا عرفا كلو يرى جبر رحمتي كول بتاعي ليك بنفتاك كوني بنفتاك جو ورثرو الله أكبر أقول يرولا له وهيتا الدين سناي لا ردون يرشتي مثلا ما بيتا دونا ما من بافو يا أمة إيكا أنصون نيريا إيكا أنصون يمنا إيكا أنصون لاهرا يمنا ألا إيكا أنتنا عذاب النار كبوجه وديار متسمى الله زبطورما ما من منكن هيتا بغا سنو يولج مفلو نيربو لويه مما كمن فنا ويتا من بارا كمن هيجي بارون دوولا الله تعالى سري ولي سادة لا كرشلكة المسبة واذكروا الله او هيتا دونغا على تغفو دونغنا دون جاتلين سلي بغالو سلي بدو زجاه أنا دو أفلا أدو زي فلانا أنا سبنا مي أيام مناي أكل سبا أي على تقول فوق ورا
ورغوزا مغمي ني غونيا ني سيغنيه لفلا كونو سيلبات بنغو سيلبات بنغو تليفون يوكا يشو دانبو تليفون لانكا يشو دانبو إيجا منانجا كتيكاسو فلا إذن جنونتا عليه وتكلا ما كتلي لينا مامي ني آخر لا في سبدان شيء جنونتا عليه وتكلا ما كا أيوة متى من بفاني بعد ما دي ني مامي سرانا لا يدا وني مامي سرانا لا تليرا ولا لا سرانا دون واتقوا الله لما يسر الله تعالى أو كادوا أنكم كافوا أو وباو جنيه كذا دعاء القيامة دابنا وسرنا كباروي ما بين مولى يجيبك قوله نات لما كمني كربا كم بيك ويا ما بقى كمي نيكا الدنيا من كل خلاك سرابو نيدم مسوى أبتلات كلام على سيريا شنكا في قلب سبي ما لك رباو على شيء إسلامية دبنا وكاللي بغي بكلا جون لك نجلي يودي على الدول خسامي كلا جلي كلا جلي نكذا جلي الأديوي الله أكبر نقول منافق ده يبقى كل خدت برشوريتي منافق جوبا مسافة عنك دي نان ندرو على كده بس كرفة بيس كرفة بيك كلي على الله قالت على كرفة كرفة محمد على يكين على أكو كرفة إنجلون تكيه نبارة الناس أبوارا أسبتون نتوى دوكا نيوتونينا سنة جينيلا أي تسمع بلاك أجني الناس تبى مغوكا برامسو لا أيوسف فتاتك يعني نيسي فريق بلاتك دول عبانا الله أكبر تمامي تولى نا يكودين كبي كرفة أبي باركة في الليل دوكلوكا منذ كتينية دوكلوكا يقولك الهارزة ما هو كسر كنيو أبو هلكي أنه كبرم ولتو أبو هلكي ألا لا يحب الفساد كيني ألا توكنوا ده مامي نوكو دعنا ديما تقي الله نوكا مكسر على يكبرينا يقول عزتو يربيها من يقرأ نجرميه ني أنيو مبارك مقام مسر على يه أنيو مبارك مقام مسر على يه ni mama o kabe to fala kala manya afa e goche jongu na boy sira lanya na ko mama kan sira ba ko ma ko wa fi ma ma bi sira lanya te fam wala kala sallallahu alaihi wasallam ala salami do kai ni te te onyen dala abe islam ko nade يمونه من المسلمين سلام منهم بي نبولو بلو بودك الله أكبر من دعنا الدين وفا جهنم ولي جهنم أي الذي سلمها فنسن لان تجواني جهنم قال ما من لان فنسنية موب مولا نسوا أبايركم فيري الله تعالى جاءتين قصدنا صحيبه من كفر يا تورو منجه أكو dawara dowa dumi memulo dawara dowa baga minu memulo dawara dowa ne nago furu yote ne jero be ko bo bolo ne atara ala segere aya be tubulo ajara be ko kata ala segere kata ala segere ni bida idda ala segere de idda ala segere bo de foka daga ni manu ko ala to kana foka da tanga ala mo manya khuruj min bayti muhajiran أيوة أفهم إلى الله تتعلم عنه ورسوله أنا غشرة أكبر بابا عليه بابا على مخاك يكرا يماروا أكبر عليه مشرك وياك يوا أودو يبقى فاسكيتي أنا لا يكرا الله أكبر الله تعالى علينا كلام مساء بالعباد إنك جوني يا أمه ما من ولي من يرى ادخلوا أو كدوا في السلم سلاميات دينك بيكونو
abela jela kana dobo ala Abdullah ibn Salam do ne islamiyala akun tora be sibiri dum bunya sibiri dum ko yahudo ka dum bayo akmo bunya ay nyame konia kon ay so la ci Allahu akbar aw kana no minani nge shaytan ka sira mi senuna igado shaytan adu wonjugo lakum awiye minga juwe ya bangeni mek naw mili la maso ngado islamiyya dine beddafe santi beningo dalu jelo nalingo ba o manaw maso ngado falamu aw kadon anna Allah wallahu ta'ala alay yaqrabu limasa kama sayakuno awakiri benno fo ita dese hal yanzuruna yala ma min maso ngado islamiyya dine beddafe be mu makono wallahu ta'ala kanuma yudulalin kabasuna kamini kabasuna ani malika kanuma wa qudiyalam wuluka halakil kunyo yo time wuluku sigi ila Allah kada Allah ta'ala dema ya Muhammad ya bani Israel kawni ninga sad bani Israel mana naija SSL naija SSL ninga naija belli futlay no bala SSL li bo bala mi me chimantele bo bala rek ba ke saldro sal bani Israila ega bani Israila kawni ninga jeli do naw masayo duma kamini kabagola bayyinatin min wala limme ngomo yubaddil ni'mat Allah bialaka nema mafali tenko fe nema inanen ku ya mafali gado Allah ta'ala alaka yangata gelo tiklama ka zuyina al-hayatu uyenyina ma ya masri ni nyina ma ku drasruniye ويا مصري مويه كفروا ما منهم كافر يرى وكلوا يجني كرون كاللهرة ونبي لبناك من الذين مولى ما منهم اللي ما نرى وكفان يقول بلالنا عمار نسويب ونبيهم ما منهم دون شاقوا لسرنا عليه والبكافر بوصانوا القيامة دون على يرزق من على ما يرزق مما من يرزق لي حاجة نعم كان كل شيء لكلني maw bekun gera bekunye mantonye mi manton kelenye ala nan no yimunchi no yimun gara ni soja bawoye gara baba gal bawoye ala kitabu ji ma hum ka fara no yimun numbolo ni chiye mungu no yimun akiri tige maw ni nyonche kana ikhtalafu wi jomon soso kamina ما شمن يوان سوسو دين لا إلا الذين كنا كرم مويه وتو يكتبوا دي ما منهم وما أقصلي ما كفوا هذه تمنينغو دلو جيلون نانينغو ما وكذا تجونين دي ونيون جاء على ما وكنا آمنوا ما منو لمن يرى كذا فهم فهم يلما وينيون سوسو في فهمنا كمني تشيلا نعم وكرنا على جاي على يا دي من على بما كان مما من كلامي يا جا هذه كنا كتاسرة بكا مستقيم مي سربت لني وكم بلا يلا ويا بسقياوا أو كدوا لجنا كنو ولما يأتيكم مثل الذي كثر ما هو مثالين ولا من هو مفلو ما منون تمنا تقوى أو يمو منون تمنا جلبنا من يوسرون ولا من هو مفلو مفلو منون فانا جلن يوسر فانا جلن يوسر ويو يغروني بلون نوني أبي بوكا كلا تعرفه أني مونا نتجنا تعرفه ما منون لمن يرى تفرق كرينجا وقت مجنندو نصر الله نالك دمنا على إجابة ديك يكارون نامون تيرو يكارو الله تعالى قدمه ريبو كسر سبلي بقول على ما نو دمنا يا محمد بن ينينغا كان هاك جندو نم مامي ورث رجاك ورهاك جلدي علما يا محمد أبوي ما فهمني نابوك أبو كسرعي كمني هرلا أيا دافعنا بوما أجاد أبل مسروما أجاد يتيم دوما أجاد مسكين دوما أجاد تام دوما نويجربويه سمي نوي وبارا كمني هرلا قالوا الله تعالى عليمو على الدنيا مساي نويه دمسون نيه ورسر درون إفاتري بتشايا دمسون نيه ورسر إفاتري بتشايا هي لك حكي ما على إسرائيل يفرو
dugu mana gɛ sani ka bɔ n'i fa fɔ fɔlɔ i b'a fɔ i bɛ minɛ folibagaw ka ca i ma na i na dɔ d'olu ma i b'i ba fɛnɛ fɛ yen i b'a k'aw fo i b'a fɔ ma ni minɛ komi aw folibagaw ka ca an na dɔ d'u ma o tɛna fɔ dɔwɛrɛ ko sɔrɔ e min ye wari sɔrɔ bon ni nin wari o bɛ dugawu min kɛ a tɛ ka kɛ fa ni ba ye koyi a bɛ ka kɛ e den de ye bon waati wa a y'o faamuya Allahu akbar o ye jihadi wajibiya aw silamɛw kan jihadi o kɔniyalen bɛ lakum aw bolo ni si tɛ kɛlɛ fɛ fo sɛtanɛw ni wa a bɛ se ka bɛn a bɛ fɛn dɔ kɔn ka sɔrɔ o fɛn o hɛrɛlen bɛ lakum aw ye a bɛ se ka bɛn a bɛ fɛn dɔ kanu ka sɔrɔ kanufɛn o tɔɔrɔlen bɛ lakum aw ye muso o muso n'i kɛra fɛ ka dan tɛmɛ o de ye balawu sigi da la muso o muso n'i kɛra fɛ ka dan tɛmɛ o de ye balawu sigi da la Allahu akbar ala aw ka hɛrɛ bɛ fɛn min na ala de b'o dɔn aw dun la ta'lamuna aw t'o dɔn dɛ n'ala ye min fɔ aw ye goniya k'o kɛ ya Mamadu bɛ nin ɲininka ani sari ka bɔ kalo ma min ye hɔrɔma kalo ye n ka mɛn kɛlɛ de ma hɔrɔma kalo ko dɔ nin ko ma ko badalu ani sari harami kitali min filɛ o k'a fɔ ko badalu badalu istibali o bɛ nin ɲininka ka bɔ kalo ma kalo kɔjɛ dɛ u bɛ ɲininka ko kɛlɛ de ma ayiwa an ka taa ya Mamadu a f'u ye kɛlɛ hɔrɔma kalo kɔnɔ o ye junumunba ye nka saka mɔgɔw bali ka bɔ ala ka diinɛ sira donni ma ani ka kafiriya ni ala ye ani ka mɔgɔw bali misiri la ni hɔrɔma misiri ye ani ka misiri dunguw labɔ misiri in kɔnɔ o junumun ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ maa faga kan an ko kuma yɛrɛ ye sa filankafoya o de junumun ka bon ka tɛmɛ maa faga kan filankafoya de junumun ka maa faga ye Allahu akbar kafiru tɛ wuli yuqatilunakum aw mu'minun kɛlɛ mun kosɔn ni a ta ye kai ye kai yardukum mun kosɔn n'u bɛ se k'aw lasegin ka bɔ aw ka diinɛ ma an diinikum ka bɔ aw ka diinɛ ma n'u fanga sera o la mɔgɔ o mɔgɔ n'i murutira kabini aw silamɛw la ka bɔ i ka diinɛ ma n'i sara o cogo la k'a sɔrɔ i tigilama i ye kafiri ye olu jamakulu a bɛ dɔ ba ma olu ye baara ɲuman min kɛ silamɛya kɔnɔ a bɛ bara i jɛnina diɲɛ kɔnɔ ani lahara olu jamakulu olu ye jahanama dongɛw ye olu tigitigi o dumuni don jahanama kɔnɔ i k'a dɔn maa minnu n'olu limaniyara ani maa minnu n'u y'u faso bila n'u ye jihadi kɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ olu jamakulu yarjuna rahmatallahi olu bɛ ka ala ka hinɛ jigiya Allahu ta'ala ghafurun alayhi afa masai rahimun hinɛ masado sadaqallahu mawlana al-azim wa balla rasuluhu al-karim ilaha illa Allah astajib lana لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب وبالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك يا محمد بن عن الخمر كبدلوكيما والميسر عن السبوم كري يا محمد رفوي إذن ينهم بالسبون دلومنا كبير جنوم منه كبو نفسنا بالا مويه مسوف لجنمو أكبر وركبو من نفعهما كتمو فلا نفقا لمن كريه فلو أتي سيدنا مرد على كراينها سيدنا مرد أنا معاذ بن جبل أنا صحابة
ثاني ويقولوا وإن الخمر والميسر يضيعان العقل والمال فأفتنا فيهما وكلام في قدر الله أني سبون كوف لا بعد ما دي هقليشين وبيجنا كلشين وكلا كنا فين دي دوما لا لا يرلا على كده ليه آية ناني دجينا لوكونغا كده ليلا آية ناني آية فلو وجينا على كلام كسر ما تدل على هله وباير كفابتها ويجمعين وهي قوله تعالى ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا هي آية فلوي وقبل سيدنا عمر على كلام أنه معاذ كلام لا ركيرما يسألونك عن كل من وجهنا نجينا جمالو ترى دو بامي أقول نفهم من تنبالا دو فنترى بامي أو كسر دو أقول أجرم كبو دو يبامي نما أقول من غير كوجي نومبا لكاكبو جمات لا فلاي أقول عبد الرحمن بن عوفي دون لا ويدمن لا الصحابة دو ويلي وننا أمداشون غير لا ويدمن غير ويدلومي سلوغة السيرة ويكلم لونيه وكاكي المامية وشلم لك يجور وقل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون وأنتم تعبدون ما نعبد أو توشولك تافوري آية يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى أو من أغرمدوا سلة كسرعوا الشلندو نجلي ويا حرام يسل وقت الدرنا سل وقت التنوع ما حرام يولا هو عثمان بن مالك ويدمن الله جماعي صحابة جماعة كله كويلة سعد بن أبي وقاص بالا ويدمن جه ويدلمي ترى بوسو يوانا ويدملو دا لا ويدملو بنا ويدملو دا شومي سعد يدملو دا أبغى أكمل وطن نوي كلا صاروا لبوش نوي تدول لكروني نعم كلا كلوي نعم كلوي كوكالكم كو كمولتهم مولتهم ويكون كده كتالا كلا سكري صلى الله عليه وسلم مثل كلامه ترمركو أقوى اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا ألم بيني سيبقى نغاية يقول لنغاية دلولا مي ولا لنجالي أمبولا درون سورة المائدة وآية النجي ودي إجمعين يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون والسلام سيدنا مرقوك أنفر لنا خد له نسوبو جو منو جو نوبو بطو نوبو كالدغني منونا تقول مباية الصفة دي نيام رفانا كو الصفة سمي حرام يلندو ودي الصفة او القرآن منهم بلونو كلام ولا رينسو الفورا أدنين دي فيني بكرا أفضان فو على أفضان فو يا مچو مكافت أقول أقول ريجي كو الصفة دو ولو قلت ما كو حرام تقول مكرو وأنا ما أعرف يافو ويفلي لي ويفلي البانك هذه أنا بكرنا لنا ألا ما نبلغ سبما لا حرام يعني آيات نانين دنا نلا لا بين دسا تورو دما علينا السبوم بحرام دو نور من سرالا نور من سرالا نبامي فعلى إطلاق مسألة على من فعلى كامي زادوا النبي الكل سيأتي والنبي فلكا كان ترم بمغوم للنبي فا روفو اسمع
dan di lo min nayi so nayi fa da yara fa shude ado Allah ta so lama la harame aywa mata ya Muhammadu bin yininga ko fengelen be mendo nin may na bulo sore kiranga hage jeldi Allah ta'ala ma ya Muhammadu abuye ala huwa ni magunya na kaminto ibode di mago mananya kaminto sa dugujera Allah ka chore ka mai ni dugujera das bakelem bi bakelem ne ba fiye ka wari chaman bla ka za miliyon ma o ta'ala na adama dinche min bala na adama dinche Gabriela dumi mana se ni drahado era ka draha i muso ka draha i ka dimba be ka draha ko dima mama musidimiya no kera lo fana bela lo fana mbeso no bedun lo fana ekoti no kera so fana bina i ka so fana so no so lega ba warto mbi kusa o ma ni be trende abola ni saraka bedi ni ya bedi alaba ben rofale ni min da bo no robla ni ya bedi aba bedi rofale europe ni min da bo no robla onin da ala foi tumudo klene oso karabela sa ala kana sura o karabela aywa mata ala be kiboko bange awiye la kadhalika ninju indila أدو أو تتفكرون أنا زكاو ميري في الدنيا يكون يولا والآخرة أرنا ركون يولا بافلم من كي يميبو منه هلا ما فور هلا كنت إلى ليه ما يجسا يربى بك هرب من كهالي